Amla gogo. Nse nana. Ah, somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ tɛ. Sigiyɔrɔ bɛ yen? Ayiwa. Baasi tɛ yen o. Baasi foyi tɛ yen. Dukɔnɔmɔgɔw dun? Tɔɔrɔ t'u la. Nse. Nse. Aw bɛ yen? Ala bɛ yan. A kɛra fama ye dɛ. Wala a kɛra o. Ah, kɔɲɔmuso kura. Awɔ. K'a ɲɔ b'i dɛ. Kan foyi tɛ yen. Kɔrɔmuso ni cɛ aw bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la, u bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi foyi t'an na. Ah, tiɲɛna i m'a dɔn kɔɲɔ diyara sa. Han. E ko ten yan? Non, kɔɲɔ kɛra a bɛɛ de ye walayi. Awɔ. A tiɲɛna nin ye kɔɲɔmuso ji yɛrɛ ye. Walayi fo k'an dusu suma sa. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen nana. A kɔɲɔmuso ɲalen. Kow bɛ yen. An bɛ yan. Baasi foyi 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 t'an na, an bɛ Ala fo k'a barika da. Baasi t'aw la. K'i ladi ko la sa, i kalikan ko f'i kana don ko in kɔnɔ sa. O de don dɛ. Ko ka fisa n'i sigi so yan. A kɔni ka fisa n'a ye sa nka. Ne kɔni bɛ min f'i ye halisa i k'i muɲu k'i sabali. K'i muɲu i kɔrɔmuso kɔrɔ, i k'i muɲu i cɛ fɛnɛ kɔrɔ. I y'a mɛn? Mais n bɛ min kɔni f'i ɲɛna, a muɲu ye tiɲɛ mais k'i yɛrɛ kɛ ko dugukolo i cɛ fɛnɛ kɔrɔ. O fana ma nɔgɔn dɛ. Cogo di nana? Wa. Kuma e ni ne filɛ an bɛ to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ baro la dɛ. Ne dun filɛ ne bɛ e ladi ladi. Ne mɛ ka nin yɔrɔ faamuya, e ko ko ne kana muɲu n cɛ kɔrɔ. Muɲu kɛ tiɲɛ, muɲu kojugu fana ma fɔ o gogo. E nana. I m'i muɲu furucɛ kɔrɔ, i bɛ muɲu jɔn de kɔrɔ? Ala gogo, e fana bɛ ka ne faamu kojugu sa. Wa ne m'a faamu, a walawala ka ɲɛ. Ni ne ko i kan'i muɲu i cɛ kɔrɔ, e kɔni e filɛ kɔɲɔmuso la sisan, majiya bɛɛ b'i kan. Gogo, a bɛna se yɔrɔ dɔ ma, cɛ bɛna fɔ tuguni k'a bɛna jɛngɛ ye. Ne dun bɛ min f'i ɲɛna, n'a y'a jɛngɛ cogo la, a yira a la k'i fana ye muso de ye, i kan'i jɛngɛ a ye, i fana k'i jɛngɛ a ye sa. Ne cɛ y'a jɛngɛ, ne fana ka jɛngɛ. Awɔ, i b'a yira a la k'e ye muso de ye. Ko wa k'i galalen tɛ koyi. E m'a faamu k'e ye sunkurukuntigi de ye dugu la. A nana. E tɛna changer. E yɛrɛ nana ni fantan furu la, ne dabali de banna o. Ne y'i filɛ, ne ma dan foyi sɔrɔ i la. Walayi. Ne dun y'a f'i ɲɛna nana depuis ni ko in daminɛ, n ko ne bɛ sa ni furu la kɔni, ne donna nin furu la, n ko ne bɛ sa la. Ne dɛsɛr'i la de o, walayi kuma ne dɛsɛr'i la. N tɛ ne y'a f'i ɲɛna, i dun i mana kɛ cogo sugu dɔ la, k'i bɛna kɛ majigi sugu dɔ ye, i kɔrɔmuso ka dimi don i la yan nɔ, i cɛ fana ka na k'a bɛna ko dɔ k'i la, i mɔgɔ kɔɲɔmusolama bɛɛ ma ka di koyi, mais a bɛ se yɔrɔ dɔ la, e yɛrɛ bɛna dɔn. Ne y'i ladi kun min na, i bɛna dɔn. N'o kɛra kɛ nana, i b'a sɔrɔ o de ni kɛ ka kan, Ala de y'o latigɛ. Ayi, o ye fugariya kan de i bolo. Wa ne mana kɛlɛ ma na, ne nana cɛlasigi de kama. Ni cɛ y'a jɛngɛ ka f'i ma, kana na hakilina kolon don ne kunkolo la koyi, a dabila nana. Yɔrɔ ne ye n kangari da ye depuis ni ko in ma daminɛ fɔlɔ, n ye n kangari da ye. Ko ne t'i ka fanaya ma sɔrɔ. I b'a dɔn nana min bɛ yan kan. Ko in sera yɔrɔ min sa, e ni ne ka jɛ ɲɔgɔn kɔ yɛrɛ de. Ne supprimer pewu i ka ne bɔ i ka vie la, kana se n ka so. Hali ne cɛla sira ye sira min, kana tɛmɛ yen fɛ. Ne ye ka ne to yen, n t'i ka hadamadenya fɛ bilen, i y'a mɛn wa? O de don dɛ, fo a fo e tulo t'a la dɛ. Bi k'e b'a fɔ k'e bɛ ne nana gɛn. Depuis ne ma furu, n ye n kangari da ye. E y'i kangari da ne ye teriya de kama o. Ne t'i ka teriya la. Kun tɛ, ne kun t'a fɔ ko ne t'i ka teriya la dɛ. Ne taara e ka kɔɲɔ kɛ, ne b'a dɔn. Terimuso fila fɔla n t'a la. Kɔɲɔ tɛmɛna, n nana bi la, i ma ne sira kɛ foyi ye k'an ka ne k'e ye k'i to yen. N'i jɛn hali sini, kana se yan tuguni, kana na ne ni mɔgɔw yira. E yɛrɛ bɛ se ka ne gɛn, mais ne t'i ye k'i to yen. Ne bɛ furu de fɛ koyi, e k'i sigi kɛ i ka diɲɛ vie na, ne t'o la, ne bɛ furu de fɛ. Wa o de bɛ laban. Désormais kana se yan nɔ tuguni, i y'a mɛn? N t'i ka hadamadenya, n t'i ka nafigiya teriya, n t'i ka fila fɔ teriya la. N'i ko ten, n y'a mɛn. Ne bolo k'e bɛ changer, e tɛna changer. Ala, e ko E ten b'i dɛ. sa cogo la nin. Awɔ, k'an bɛn, ne bɛ taa I ye k'an so. to yen, k'an b'u fo. O n'a mɛn. N'i yɛrɛ mun asiriya ye, adamaden ka kɛ k'i tɛ changer. A nana i bɛ ka n tɔɔrɔ sa, walayi n'a tɔ a tɔ tora min ye sa, ne bɛ taa n kangari da nana. Mama ye mama ka taa kangari da aw fɛ yen, i ka n ye ka n to yen. N t'i ka teriya la. Jagoya ye teriya ye wa? I kana n ka to n ka furu dumanba nin na ko n ka n jɛngɛ n cɛ ye. Ne tɛ n jɛngɛ dɛ, n bɛ n kalankalan de. Ne ɲɛ b'e la kɛ, e bɛ nɔgɔtɔya de la o kunba. I tɛ minɛn bɔ duguma, e bɛ ka minɛn bɔ duguma, o man ɲi o. O ma bɛɛ wari tɛ, i tɛ bɛɛ wari ta i k'a minɛn k'a kɔnɔ i k'a ko, nin ye nɔgɔtɔya de ye sa. Han? O tɔ la ko e yɛrɛ bɛna ne ka cɛlasigi baara ɲɛfɔ ne ɲɛna. Ɔ cogo di? E nana ne sɔrɔ n ka minɛnko la, e de bɛna minɛnko cogo ɲɛfɔ ne ɲɛna. Munna ne t'a ɲɛfɔ e ye? Ne nɔgɔlen don, ne b'o f'i ye. Ni mɔgɔ tɛ k'a f'i ye, munna ne t'a f'i ɲɛna? Ne nɔgɔlen don. Nin ye nɔgɔtɔya de ye sa Kunba. Ni ne tun nɔgɔlen don, i nana cɛ min kunsigi la, i tun b'a sɔrɔ o tɛ yen. Nka n bɛ min ɲini fɛ, i sabari. Gogo, i sabali. I kana mɔgɔ kan lamɛn ka ne minɛ a ma. Gogo, tasumajala ninnu ye k'u to yen dɛ, i bɛ sira min kan. An tɛ taa ni o sira ye. Walasa e ni ne, Marujan ka se ka se an kɔrɔ ni garisɛgɛ ɲuman ye. Gogo, sabali. Kana yɔrɔ fura ka kɛ kan tuguni. I bolo ye dusu la. Ne min ye koyi. Minɛn cɛ ka bɔ duguma, i ka bɛn wari ta ka na, i kana minɛnw k'a kɔnɔ. Nin ye nɔgɔ de ye, nin ye minɛnko ji yɛrɛ ye wa? Lajɛ. I tɛ ne ka nin kɛ n ka yɔrɔ la fɔlɔ. Nin ye minɛnko ji ye, nin mikɔrɔbuba de bɛ nin ji la. Kana an faga sa, k'an faga k'an cɛ faga, an kalifa b'i la dɛ. Parce que a fɔra k'e ye subaga de ye, i b'a dɔn kuma nin ye tiɲɛ ye, kuma nin kun fɔra ne ye, ne kun t'a fɛ k'i minɛ mɔgɔ kama. Fo n ɲɛ k'a ye, bi kɔni n y'a ye, e ka yɔrɔ nɔgɔ cogo lajɛ. Mɔgɔw bɛ don na ka bɔ la su ni tile du kɔnɔ, e ka du kɔnɔna nɔgɔ cogo lajɛ. E Kunba. Gogo, i tanga dɔ de don furu la. I tɛ fosi kalama fɔlɔ. Komi ne nɔgɔlen don, ne ka nɔgɔ de bɛ na e n'i cɛ faga. N'i tilala wɔrɔ fura in na, i sabali ka minɛn ninnu ko k'a jɛ. Ne bɛ taa daga sigi. O tɛ ne ka baara ye Kuma, i ye baarakɛla de ye. N bɛ fɛ k'i ka nɔgɔtɔya de f'i ye. Baara kɛ, minɛ nɔgɔ ko, e ye baarakɛla de ye, fo k'o f'i ɲɛna. Muso nɔgɔlen, o ka dumuni bɛ se ka dun wa? Wa i t'a dɔn ko nɔgɔ ye pɔsɔniba de ye. Nɔgɔ man ɲi dɛ. Hali ka pɔsɔni ta k'a kɛ mɔgɔ kun dumuni na, o ka fisa i ka fɛn nɔgɔlen dilan k'a d'a ma, a man ɲi. E ɲɔgɔn dakabana muso nɔgɔlen suguya nin, nin man ɲi sa. Gogo, ne ye ta nin faamu. Nka hali bi, Ala ka ladilibaga ɲuman, Ala k'o k'i taama ɲɔgɔn ye. O bɛ ne bolo koyi. I nɔgɔlen, n'i nɔgɔlen don, a bɛ f'i ɲɛna dɛ. I nɔgɔlen don kojugu. N tɛ ko ɲɛnama ye sa. N kana na n cɛ faga, ka n burankɛ faga, ka n yɛrɛ fɛnɛ faga. Ni mun nɔgɔtɔya ye. O de kosɔn musow bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ, fɛn caman. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ s'u la. Denmisɛnninw dun? Tɔɔrɔ s'u la. A kɛra fama ye dɛ. Tiɲɛna a kɛra o ye. Nse. Ne ko i famana Gogo kibaru ma. Walayi kabini Gogo ka kɔɲɔdon bɔra la kɛ. Walayi o bɛ ne ni Gogo cɛ. Han. O don o de dɛ. Awɔ. N taara bɔ Gogo fɛ yen. Awɔ. N ko n bɛ taa hadamadenya kuma dɔ fɔ Gogo ɲɛna. N ko Gogo ye ne lamaloya de. Han. Walayi Gogo ye ne gɛn de. K'e gɛn? Ko nin y'an ka teriya yɛrɛ de bannen. Parce que ale furula. Awɔ. Aa, tiɲɛ na nin fana ye baara ye. Ne dabali banna. Kunun yɛrɛ tilegan fɛ. A terimuso taara ne sɔrɔ so yen. A terimuso nafigi. O de taara ne sɔrɔ so yen. Kana nin fɔ n ye. Sɛbɛ la, k'ale ye Gogo don furu la. Ko kamanagan min ni tɔɔrɔ min ni degun min b'ale kan bi, k'ale t'a dɔn ale bɛna kɛ cogo o cogo. A ko n taara ne sɔrɔ yen ka kuma ɲɛfɔ ne ɲɛna. Ne fana y'a bilasira ni adamadenya kumaw ye. Mais ne y'a bilasira. Min bɛ ne dusukun na, masa Ramani ne b'o dɔn. Walahi. Ne ye ɲi labɔ a fɛ, mais ne dusukun kun jɛlen tɛ dɛ. O y'a sɔrɔ i ɲi falen joli la. A b'i ni Ala cɛ. E dun? An bɛɛ de ŋaniya ye kelen koyi. Ne de ma taa n ko n bɛ t'o mɔgɔ ɲumanya foli la ale fɛ yen. Awɔ. K'an yɛrɛ kɛ sa i b'a fɔ ko n b'a ka ko la. Awɔ. K'a sɔrɔ n bɛ fɛ k'a bila sira jugu kan. Awɔ. A y'a wuli ne kun de fo ka ne maloya. A dun kɛra baara ye bolo. E yɛrɛ ma min faamu a ko la kɛ. Min yɛrɛ y'ale ka furuko ɲɛnabɔ kɛ. Fɛn min ne ma da n'o yɛrɛ ɲɛbɔlen tɛ Marujan in fɛ. O kana kɛ kabako kuma ye. Ka furu sigi furu kan. Ko bɛɛ tɛ se ka kɛ bi Maliba in tɛ de. Ko de bɛ se ka dɛsɛ ka kɛ. A barika masa Ramani ye, ko tɛ ban kɛli ma. N y'o de f'a ɲɛna, n k'a ma fɔ furu a k'i sigi a la. An fana k'an jija. A tant que ko ko furu la, f'an fana ka furu. N ko nin de ye ko diya ye, nin de la an ka teriya bɛ sinsin. Daga wuli k'an bɛn. Awɔ, k'an Sini b'u ka ɲi. fo. N'Ala sɔnna, Awɔ, n'an ye k'an ɲɔgɔn ye, bɛn. an bɛ baro kɛ tile fila in na, i y'a mɛn? N bɛ taa n ka ɲaman bɔ fɔlɔ. Awɔ. Nin ye dabaliban ko ye koyi. Ko o tɛ ɲɛ. Ka taa don sugu la ala ka taa n ka kunnaya san ala n'o kɛlen kɛra kɛ ka na ne kun ma sɔn den na masaramani n'a y'a sɔrɔ ne ma dɔrɔmɛ kelen don kunnaya la ko tɛ ala kɛɲɛ jigi tugu tɛ yan. Bunamaden sen fila. Don o don e bɛ kasa nana kana bɔli. N fa ka jinɛ nɛnɛ. Munamuso. Munamuso. Naamu. I bɛ an ta la i bɛ kasi ko denko. Munamuso. N bɛ ka jinɛ nɛnɛ. N sɛgɛnna i ɲani na. Hinɛ yɔrɔ min bi. N bɛ bana i la. Ne y'a jigilatigɛ i na. Denko y'a ko mɛn. N fa ka jinɛ nɛnɛ. Kɔnɔ b'a bolo k'a d'i ma mɔgɔ kelen su kelen an jinɛw ta nɔ hadamaden bɛ mɔgɔ janfa an jinɛw t'i janfa han munamuso. Naam. Ba bɛ s'i ma muso bɛ d'i ma kelen ala bɛ t'o d'i ma han an jinɛ ne taara. Jinɛ wa? Jinɛ. Ne fa tun ye jinɛtigi de ye. A dɔrɔn tɛ ne cɛ koyi. O mun hɛrɛ bɛ yen tuguni ni mɔgɔ? Voilà. E fa. Ne fa. Ne wolowolo fa. Ani ne fa. Olu de ka jinɛ bɛɛ u jɛra donsoya ma fɔlɔ. I jɔ i jɔ i jɔ ni mɔgɔ. Sisan. E fa. Ani ne fa. Awɔ. Olu tun bɛ donsoya kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. Voilà. Ɔ mun na? Mun bɛ yen? Voilà. I sigi k'i lamɛn dɔrɔn. Olu jɛra donsoya ma. Et puis u tun ye jinɛ bonda kelen ye. E ni mɔgɔ. Donc jinɛ bonda kelen e fa ne fa ka jinɛ bonda ye jinɛ bonda kelen de ye. Awɔ. E b'a fɛ k'o de fɔ ne ɲɛna tan. E ye nin kuma ta kuma sugu jumɛn de ko? Ni mɔgɔ kuma nin t'an ka f'i t'an ne ka f'i ye nin dɛ. K'ale bɛna dɔ ci ne ma yan. O ye jɔn ye? Fɔtɔ la ne fa tun ye jinɛtigi de ye. Kana boli i jɔ. I jɔ. I ka donbolo bɛ n bolo. E de tɛ kɔnɔmuso ye. Ne de ye kɔnɔmuso ye. I b'a ɲɛ dɔn. Nin minɛ. K'a ɲɛfɔr'i ye. Ne ye fɛn dɔ kunkan mɛn. E t'a la. I b'o tɔ f'i ye. Ala. Ne y'a dɔn bi ko e Ala e kulo bɛ ne kunba la. Ne ye adamadenni fila sen filaw to so. Ka na n kalifa don e Ala la kungo kɔnɔ. Ka n filanan kɛ e Ala ye. E min ye ne kunba ni dakan dan. Ka ni n ka konaya dan. E ye sabu bɔ ne bolo yan bi. Kungo kɔnɔ.